Finlande kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri Pekka Haavisto ko Finlande ni Suède ka doni ko o tan na hakilila bɛ kan ka taga ɲɛ ɲɔgɔn faamuya sɔrɔla o ko la. Turkmenistan Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin bɛɛ lajɛrɛla ni wagati na ni Caspian jamanaw ye. Turkmenistan Ashgabat nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Rusi jamana ɲɛmɔgɔ ka bɔ Rusi jamana la kabi Ukraine mankan daminɛ. Sri Lanka bisogoya tagama dɔw tagara jamana ɲɛmɔgɔ Gotabaya Rajapaksa ni jamana fanga ɲɛmɔgɔ Ranil Wickremesinghe wagati min na tajiko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ. Sri Lanka fanga ye jamana datugu yasa ka ni gɛlɛya kɛlɛ. Indonésie jamana ɲɛmɔgɔ Joko Widodo ni a furumuso Iriana Widodo donna terrain kɔnɔ k'u ɲɛsin Kiev ma Ukraine jamana faba. Président Widodo bɛna kumaɲɔgɔnya kɛ ni Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ ye Volodymyr Zelensky ani Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin. Chine jamana la u ka robo Chang'e-1 ni rover Zhurong tilal'u ka larawulili baara la sanfɛla dugukolo Mars o kan.